Surifla tileflebaw anga foli ni anga walimandon be ka taw bela jelema amunu be ka fla jamana ko ne fo nya fatan nani anga foli na anga walimandon be ka taw bela jelena ay wani anya ga mission be sigi aw ye sanga ani wati chunga ani balaka wuli chunga emission ina fo aw ba do tugum na ka safo anka emission mindu ka aw hakili daile ninga kila ka hakili jigi aka kokoro dogolewna kokoro bunu dogola awla sanchama chunga mana ke sobe ko bela jelengira awla munu yi andeme depuis kunu fobi anga fuli nanga walimando me kataw bela jelema yaya kamako bela jelemba do yaya kamako madu alebi matériel de firi ina fo flaka boutique kono tugo mina kadaka mawma ni chungan kanu ka chungan deme akaka chungan bi walimando ni strami odi ibi jako minke abi ajoro la kaka kuma daile kay ni yaya kamako reka boutique kono mamindo alhamdulillah ay chungan kanu kosbe ana nyesu nyogo ka ko vraiment ale kunta do aban la soro tugumna ngala la tigan fleka nyoy donc ale ka chunga aba de makada chunga emission akada kada ka kala sobi ka mugo hakli jigi kokoro chamana donc abi chunga de makada o hukum konnaka anga fuli nanga barka dabe kata ya kama goma amma fuko Allah taala ka suguja Allah taala ka garsko funi ala ko ka ala hina kama solli ala rasul nyingali sabay nyingali kilo ni ya soro drop wa bakili wa kili ni bi dima ibi ko do ne fu nyingali saba wakili ubi di mafu ibi kodonoi anga nyingali folo ti dore ango ne choroba doy na bi bolila na le bi bolila ti bi fio fona jola afamna ne choroba doy na bi boli ati bi fona jola kangarangaki na akila boli ka gele choroba maw nga ka boli no ga ima nga ne jola de bi aywa ne anga nyingali folo anga nyingali flana ordinateur kilingele min ni aw ba don ordinateur bi wole to di bamanangana anga nyingali sabana ani allaba drome bi kononton obi wole to di bamanangana ni nyingali sabade be chunga mbolo ka yala kenai ni mamin kala sobe kan ni nyingali nu kile jabi ya kamako kan na fulumugu bia no de bakile ko di mai bi kodono ya kamako tola nala sonama amna bara damne na tigela minna awni aw bela jele minayi wassalam rawagenti wanje sumo wodo ba nyado bashi fuitela alhamdulillah nyado war kon kadi war gad be goy oti bashi nyi tokroba dodi ka to bulila atibi nganale a joy na jorob na bobini nyede abisinga bini ojme o do nyine de do nyini ala deli ni bora ala kodro e bebi aw drondo sigati ken kumaina ni yala bla ala rebi bla wana ala dun yibla hereti ko bli ikani jabi ngai nga ankun keme ka minka jabi imase uma ala ka shanwre irana merci nawaga ni che amba ni muni netike konota wari ni bisonga ja sade akadi bay wargon kadi bay merci kramoke ni chokroba dodi ka to bolila ati bifona jola ka to bolila ati bifona jora ne wo ga moto ibado ka jabi nyana kujugu asurunyana an keme ka min ka jabi asurunyana na mais ama foko ala ka shawra irana ama soro yame merci ala ka shawra irana merci karawaga ni che mba somogo be nyado bashi fuite no bashi fuite na ni mo yene tege kono di wa saba kan beddi ema na akadi yen koni obi janere kuy ningal do debe de bolo ka cengwila ni ya jabi mbi bakelindima ibi kodo noy ningal folo ne chokroba dodi ka to bolila ti bi fo aka jo ojme ka to bolila ati be fo aka jo chokroba doni boli mangale non modo ne modo automatique warfe ne modo tienre la ngone to do ala ka chewra irana merci krawgente ma sungo bedi nyado bashi fuitela alhamdulillah bashi fuitena war kon kadi kojugu ka sobla mi fami kama o nyede ibo ordinateur kilingili min ni bado e be se ko bamanankan fo to ko bamanankan e be se ko fo ya
ordinateur tɔgɔ bamanankan o ye cɛkɔrɔba ye o ye cɛkɔrɔba ye o tuma cɛkɔrɔba kelen-kelen ya cɛkɔrɔba kelen-kelen o de ye ordinateur ye o tɛ fɛn marayɔrɔ ye wa an ka cɛkɔrɔbaw de ye marayɔrɔ ye olu de y'an ka ordinateur ye ni tun t'a dɔn ko bamanan bɛ jaabi koyi i ka kuma in ye tiɲɛ nka anw kɛ kɛn bɛ ka min ka jaabi i ma s'o ma ala ka sɛwɛrɛ nana han merci karamɔgɔkɛ an ce awa an ce somɔgɔw basi foyi tɛ awa aw bɛ hayidara a diyala n ye hayidara ka baarakɛla kɔni o ye hayidara ye alhamdulilayi ɲininkali dɔ de bɛ ne bolo k'a tɛngu i la n'i y'a jaabi n bi 1000 d'i ma dɔrɔmɛ 90 kelen-kelen min n'i b'a dɔn fɔlɔ bamananw tun bɛ tɔgɔ dɔ wele 90 na i ti ɲama i k'o tɔgɔ fɔ yan 90 na 50 dɛbɛ ni 10 nka 90 sa n t'o f'i ye f'i yɛrɛ k'o fɔ ala ka cɛ wɛrɛ jira n na merci merci karamɔgɔkɛ an ce b'an ce basi foyi t'i la basi foyi tɛ n na alihamudulilayi n y'a dɔn wari bɛ sɔn ka diya e ye dɛ kosɛbɛ o ti baasi ordinatɛri bamanankan na i ti ɲɛma i k'o fɔ ne yan ordinateur bamanankan non tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn non n t'o dɔn a tuma i ti wari fɛ yan non n bɛ wari fɛ mɛ n tɛ nin dɔn non n t'o kelen dɔn tiɲɛ yɛrɛ la tɛ merci ala ka cɛ wɛrɛ jira n na merci karamɔgɔkɛ an ce n b'a ni ce basi foyi t'e la alihamudulila basi foyi t'an na ne ɲɛ b'e la cogo min na est ce que ni ne ye wari d'e ma i b'a minɛ a ka di n ye kojugu ni ala ka diɲɛ ye o bɛ diya ne yɛrɛ ye i ti ɲɛ ma fɛn dogoli i k'u labɔ wa 90 min n'an tun b'a wele bamanankan na an mɔkɛw tun b'a wele bamanankan na nka ci a dogo la a dɔnnen tɛ bilen e ti ɲɛ ma i k'o fɔ an yan alihamudulila dɛbɛ ni t'a ɲa dɛbɛ ni t'a ɲa dɛbɛ ani t'a ɲa i b'a kalama k'e bɛ ka 30 de fɔ wa e bɛ ka 30 de fɔ o ala ka cɛ wɛrɛ jira n na merci ok ɲama i ka nin kunkolo minɛ ni e y'a jɛ i b'i ta bila nka ne e y'a sɔrɔ a bɛ bila ne posi m'a d'e ma kɔrɔ basi t'i la basi foyi tɛ n na ayi alhamdulilayi nin ye cɛkɔrɔba dɔ ye k'a to boli la a ti bi fo n'a y'a jɔ bɔ bi ni ɲɛ sa dɛ i ti ɲɛma i k'o fɔ an yan cɛkɔrɔba n'a y'a jɔ a tɛ bi ayi n'a bɛ boli la a tɛ bi mɛ n'a jɔra k'a bɛ bi nin ye hadamadenya ye koyi hadamadenya de ko ka ca est-ce que kabakuru bɛ bi wa o tɛ bi dɛ mɛ hadamadenya danbe fɛnɛ o bolitɔ tɛ bi dɛ o jɔlen de bɛ bi ɔ ne ka dɔn ta ye danbe. i bɛ se ka e yɛrɛ wari bila ko fila ta. wari fɛn dɔ ye a man ɲi. ala ka cɛ wɛrɛ jira n na o tuma e yɛrɛ jaabi ka ban ala ka cɛ wɛrɛ jira n na merci. karamɔgɔkɛ an ce. a b'an ce. basi foyi t'i la. basi a b'a. est ce que wari kɔni ka di ye. kojugu kojugu. o ti baasi ɲininkali dɔ bɛ n bolo n'i y'a jaabi n bɛ 1000 d'i ma o ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ nin ye cɛkɔrɔba dɔ de ye n'a b'i boli la a ti bi fo n'a jɔ la. n'a bɛ boli la a tɛ bi fo n'a jɔra. cɛkɔrɔba n'a bɛ boli la a tɛ bi fo n'a jɔra. tiɲɛ yɛrɛ la ne ma sɔrɔ k'o dɔn n ko ma sɔrɔ k'a dɔn. ala ka cɛ wɛrɛ jira n na merci merci. karamɔgɔkɛ an ce. n b'an ce. basi foyi t'e la. basi foyi t'a la alhamdulilah. ni ne ye wari di e ma n y'a dɔn a bɛ sɔn ka diya e ye. a bɛ diya n ye kojugu vraiment a bɛ diya. merci. dɔrɔmɛ 90 bamanankan i ti ɲama i k'o fɔ n yan. dɔrɔmɛ 90 bamanankan na dasi 90 dasi 9. dasi 90 dasi 9 o de y'i ka jaabi ye an kun kɛn bɛ ka min ka jaabi e ma s'o ma ala ka sɛ wɛrɛ jira n na merci merci. karamɔgɔkɛ an ce. an ce. basi foyi t'e la. ayi basi foyi tɛ n na. n y'a dɔn ne nana ni n ka fini e b'o bolo de kɛ di ne ma fu la sa. ni ala sɔnna a ma. merci. ordinatɛri kelen-kelen min n'i b'a dɔn i ti ɲama i ka bamanankan fɔ yan ordinateur bɛ wele cogo di bamanankan na. ordinateur
tiɲɛ la ne t'o dɔn. O tuma ti wari fɛ yan. N bɛ wari fɛ dɛ mais i tɛ min dɔn n'i ko k'i bɛ kuma o kan i bɛ nkalon tigɛ dɛ. Merci a diyara n ye ala ka sɛ wɛrɛ yira an na merci. Karamɔgɔ an tɛ. Awa n y'a dɔn wari bɛ sɔn ka diya ye. Awɔ. O tuma hali t'a dogo. Dɛ n ka bɔkun don. Nin ye tiɲɛ i ti ɲɛ ma 90 bamanankan fɔlɔ bamananw tun bɛ tɔgɔ de wele 90 na i ti ɲɛ ma i k'o tɔgɔ fɔ yan. Ni mi bamba ni wari min sɔn ka taa k'i to yen sa dɛ. U tun bɛ e ka segin a kan ten. E ka segin kuma in kan ten. Karamɔgɔkɛ min b'i hakili la n ye min f'i ye e y'a mɛn coyi o de ye 90 bamanankan e y'a mɛn o. A tiɲɛ na ne t'o dɔn. Ne ye kuma laban ye ala ka cɛ wɛrɛ yira an na merci. Karamɔgɔkɛ an tɛ. Awa n tɛ. Baasi foyi t'i la. Alhamdulilayi baasi foyi tɛ n na. Nin tile ka dere na ne ye 1000 di e ma a fɛ t'i n'i ka kasaw cɛ ka taa so sa. An kɔni hali ni ma taa so sa an bɛ sɔn k'an yɛrɛ lafiya dɛ. Nin ye tiɲɛ ordinateur kelen min n'i b'a dɔn i ti ɲɛ mɛn k'a bamanankan fɔ ordinateur b'i wele cogo di bamanankan na ordinateur. Non tiɲɛ yɛrɛ la ne t'o dɔn. O tuma i ti wari fɛ yan. N bɛ wari fɛ mais n'i tɛ fɛn min dɔn fɛnɛ o ma sɔn man di dɛ. Ne tiɲɛ ala ka sɛ wɛrɛ yira an na i ni baraji ala ka sugu diya merci. Karamɔgɔkɛ an tɛ. Wa i ni ce. Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ n na n b'a la kanu. I ti ɲɛ ma i ka ne tigɛ kɔnɔfɛn fɔ yan. Nin ye nafolomugu ye. N ka di e ye kɔni. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Ala ka di kosɛbɛ yɛrɛ de. Ala ka nɔgɔya ni bɛɛ lajɛlen ye. I ti ɲɛ ma dɔrɔmɛ 90 bamanankan i ti ɲɛ ma i k'a fɔ n ye. Dɔrɔmɛ 90 bamanankan. Ni mi banba nin bɛ taa k'i to yen dɛ. N terikɛ tiɲɛ yɛrɛ la nin jaabi ka gɛlɛn ma dɛ dɔrɔmɛ 90 bamanankan. Jaabi ka gɛlɛn a sɔrɔ man di koyi bamanankan dɔrɔmɛ 90. Karamɔgɔkɛ an ka to tan sa an ka to tan ala ka sɛ wɛrɛ yira an na merci. Kɔntɛ wari in kun ka den ba kun bɛ diya ne ye merci. Tɛ yɛrɛ la. Karamɔgɔkɛ n tɛ. N tɛ. N y'a dɔn baasi foyi t'i la. Non baasi foyi tɛ n na nin yɔrɔnin na. Wari kɔni ka di ye. Wari ka di ne kojugu awɔ. O ti baasi ala k'a nɔgɔya ni bɛɛ lajɛlen ye. Nin ye cɛkɔrɔba dɔ de ye n'ale bi boli la a ti bi fo n'a jɔ la bɔ bili ɲɛ sa dɛ i ti ɲɛ ma i ko kɔrɔ fɔ yan. N'a bɛ boli la fo n'a y'i jɔ. Cɛkɔrɔba n'a bɛ boli la a tɛ bi fo n'a y'i jɔ. Tiɲɛ la ne t'o kɔrɔ dɔn. Kuma na a diyala n ye ala ka sɛ wɛrɛ yira an na merci. Karamɔgɔkɛ n tɛ. N tɛ. Baasi foyi t'i la. Baasi foyi t'i na. Alhamdulilayi o diyala n ye. Ne ye 1000 di e ma k'e k'o bila i kun n y'a dɔn o bɛ diya ye dɛ. Awɔ o bɛ diya n ye. Ala k'a to i k'a sɔrɔ. Ordinateur i ti ɲɛ ma i ka ordinateur tɔgɔ fɔ n ye bamanankan na ordinateur. Ordinateur tɔgɔ bamanankan na jɔn a la ne t'o dɔn. Ne t'o dɔn. Awɔ. N t'a dɔn yɛrɛ ye dɔɔni dɔ ye merci ala ka sɛ wɛrɛ yira an na merci. Karamɔgɔkɛ n tɛ. N tɛ ni bara. Alhamdulilayi n y'a dɔn baasi foyi t'i la. Baasi an bɛ ala tanu. Sugu kɔnɔ a ka di. An bɛ ala tanu an ma dahirimɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni. Merci ni ne ye 1000 di e ma e na tile yan bilen. Nin ye 1000 di yan natɔ n'o denbaya la o n'o kɛ surafana sɔn ye. A diyala n ye ne ɲininkali dɔ di n'i y'a jaabi n bɛ 1000 d'i ma sisan. Nin ye cɛkɔrɔba dɔ de n'a bi boli a ti bi fo n'ale jɔ la bɔ bi ni ɲɛ sa de i ti ɲɛ ma i ko kɔrɔ fɔ ne yan. N'a bɛ boli a tɛ bi fo n'a jɔra. Karamɔgɔ o tɛ saya yan. O kɔni ye saya ye. Saya kelen kelen. Saya kelen kelen. Nin ko in ma d'an kulo la ala k'a n'a cɛ janya. Ala k'a n'a cɛ. An tɛ fɔ a kɔ fiyewu. O kɔni y'o ye. Nin ye tiɲɛ. Ala k'a n'a cɛ janya an bɛ segin o kuma in kan hali bi i ka jaabi a ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan saya tɛ dafɛn foyi to yen nka walahi an kun kɛn bɛ ka min k'a jaabi ye i ma se o ma dɔɔni ala ka sɛ wɛrɛ yira an na merci nin 1000 kɔni taalen k'e to yen sa.
karamɔgɔkɛ ni ce an ce somɔgɔw bɛ di ani baasi tɛ alhamdulilayi ni mun ni ne tɛgɛ kɔnɔ wari don n y'a dɔn nin kɔni ka di ye fo k'a faga a ka di n ye trop ala ka nɔgɔya ni bɛɛ lajɛlen i ti ɲɛ ma dɔrɔmɛ 90 bamanankan 90 kelen min ni aw bɛɛ b'a dɔn yan a bamanankan bamananw tun bɛ tɔgɔ dɔ wele a la i ti ɲɛ ma ko tɔgɔ fɔ yan 90 tɔgɔ min f'a ma fɔlɔ debe sigiyɔrɔma 2 ani 10 debe sigiyɔrɔma 2 ani 10 bamanankan ka ca nin na kɛ dɔ wɛrɛ karamɔgɔkɛ merci nka jaabi ma ɲɛ ko n tɛ 1000 ka di ne k'a d'i ma n ka ala ma latigɛ merci an tun bɛ maa min ka dɛmɛ kɔnɔna na kosɛbɛ o de ye Yaya Kamako an y'a fɔ u ye matériel feerela don n'o de ye tayiri minɛnw a b'o feere a ko cunga ka d'a ye fo ka taa s'a dan na an y'a fɔ u ye ɲininkali de tun ye 3 ye ɲininkali kelen o kelen 1000 b'i d'i ma i b'i kodɔn n'o ye nin tɛ siɲɛni ye dɛ nin ye warijɛ yɛrɛ de 1000 ka d'i ma i b'i kodɔn n'o ye nka fɛn ma sɔrɔ an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ tɛ dɔwɛrɛ an ko nin ye cɛkɔrɔba dɔ ye k'a to bolini jɛ la a ti bi fo n'a jɔ la o jaabi ma sɔrɔ an t'o kɔrɔ fɔ u ye an ka ɲininkali filanan an ko ordinateur kelen min n'a b'a dɔn ordinateur b'i wele cogo di bamanankan na o fana ma sɔrɔ an t'o jaabi fɔ u ye an ka ɲininkali sabanan an ko dɔrɔmɛ 90 min n'a b'a dɔn 90 tɔgɔ bamanankan na o fana ma sɔrɔ ni ɲininkali 3 de tun bɛ an bolo ka yaala kɛ n'a ye nka jaabi ma sɔrɔ fiyewu n'ala sɔnn'a ma ni ala ye siɲɛ wɛrɛ yira an na an bɛ nin ɲininkali 3 kelen ta ka wuli ka yaala n'a ye ni ala taala sɔnn'a ma an bɛ foli ani barikada bila ka taa an dɛmɛbaa ma Yaya Kamako an kanuba don a y'an kanu fo ka taa s'a dan na kuma caman fɔ an ye kuma minnu tola an kɔnɔ an bɛ dugawu k'a ye ko ala taala ka si jan di an n'a ma ala taala ka garisɛgɛ foni ala taala k'a ka sugu ja a filɛ nin ye n'i b'i bɔ Janginɛbugu la ka taa sugu kura la n'i tɛmɛna danfaga ka kare la ka na ɲɛfɛ dɔɔni énergie wari bɛ sara yɔrɔ min na n'i tɛmɛna yen dɔɔni dɔrɔn i bɛna se Yaya Kamako ka butiki ma ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na